بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أما اليوم أما تقنيني كبو شيطان تورمو شيطان منا كرفر لكن في كفولك الإسلام جماعة جماعة نبا أنا أمسمالا الحمد لله وناني جراني fɛn min ma u natɔ sɔrɔ ala kana o kɛ k'u segintɔ sɔrɔ kɛnɛ ni ala k'a kɛ hɛnɛ kɛnɛ hɛrɛma ye ala ka kɛnɛ ni ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la yarabi an y'o fɔ depuis wula fɛ an karamɔgɔkɛ nani a diyara an ye i n'a fɔ an dɔgɔkɛ a nani a diyara an ye a fa dɔw an m'a kɛ kɛnɛ in na yan ka bɔ sira kɔrɔ ka n'a fara fa dɔw wɛrɛw ka yan kɛnɛ in nɔ yan an bɛna jɛ ka kɛnɛ ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ alimuminu lilmumini silamɛ balima ye a silamɛ ɲɔgɔn ye o la an bɛ jɛ ka silamɛya ni kɛnɛ kɛ ni silamɛya ka kɛnɛ ye ka nabaw fo yarabi ala ka kɛnɛ ala ka kɛ hɛrɛma ye ala ka kɛ kɛnɛ wasalen ye yarabi n bɛ jɛ fo ani silamɛ muso bɛɛ lajɛlen fo ala ka kɛnɛ ala ka wasa ne b'u ka kuma kɔrɔ yan nɔ asalamu. An sigilen don kɛnɛ min kan sun nɔ o ye wajibi ye an bɛ ala fo k'ala barikada bon bi ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye don min ɲɔgɔnna man ca n'o y'an ka karamɔgɔkɛ nali ye donc an bɛ ala fo k'a barikada an fana b'a fɔ k'a bisimila ko yan ye Sankɔrɔ kɔni ye a bɛna dugawu mun kɛ ala k'u minɛ an ye ala k'u kɛ siniɲɛsigi ye ala k'u kɛ kunnaja ye ala k'u kɛ baraji ye ne yɛrɛ bɔra dugutigi fɛ yen sun na n'o ye Balamini ye a ko ko k'a fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko karamɔgɔ yɛrɛ taara foli k'a la ko k'a fɔ a ɲɛna ko vraiment ko denmisɛnninw mana taa jamana kɔnɔ k'u tɛna kuɲɛ ɲɛ bɔ donc ko k'a fɔ a ɲɛna k'a ka kuma la kosɛbɛ kosɛbɛ ko musow fana tɛ k'a cɛw bonya k'u n'a taw bonya k'u ye wariw da jasaw kɔnɔ ka jiji kɔnɔ cɛw ma ko k'a fɔ a ɲɛna k'ala a cɛ. Sangare! Bawaden a bɛna bara ci. Silamɛ jama n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigi ka foliyaliya la an bɛ dugutigi yɛrɛ fo i m'a mɛn jɔnni tɛna ye sago ɲuman dugutigi bɛɛ ye dugutigi ka mara kɔnɔ an bɛ dugutigi fo k'an karamɔgɔ Ali fo ka alimami fo ka finɛsi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka kɔni muso tɔnkulu bɛɛ lajɛlen fo ko karamɔgɔ Ali nana k'a diyara an ye k'an ci k'an ni baraji k'a ɲuman nana ko ala k'a ɲuman segin ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ne tɔgɔ ye Fana Sanyɛri ka bɔ Sankɔrɔ kɔni na. Silamɛ jama bɛɛ lajɛlen k'an ni su ani surabaro ala k'an ɲuman sigi ala k'an ɲuman minɛ an bɛ Sankɔrɔ sokala naani a n'a buguda an b'a bɛɛ fo dugu naba ni taaba an b'a bɛɛ fo na ni hɛrɛ ala k'a kɔsigi k'o hɛrɛ kelen an ko ɲɛ ka fɛn min Sankɔrɔkaw kelen bɛ yen Banikɔka bɛɛ ala ma mɔgɔ sɔrɔ fɛn min min b'a dɔn i t'a nimisa dɛ n'an y'a minɛ a ma ɲɛ an minɛ n'an m'a minɛ jɔn n'a minɛ n'i ye fɛn ɲuman siri i ye k'a siri min ɲɛna o s'a ta wa o ti wa dɛ o bɛ jɔ i kɔnɔ i m'a siri k'a ta ɔ anw tɛnɛ b'a jɔ sɔrɔ an t'a sɔrɔ an t'o minɛ an Banikɔka ti mɔgɔ minɛ ka ko dilan na a b'a ɲɛ di a fɔ ko a dilan b'a la guwa ɔ a m'an jɛ dɔw a dilanbaw nɔ a tɛ se jalaki dɛ a tɛ se ka jɛ dugu dama n'a dilan yarabi ala ka na kɛ hɛrɛ ye ala ka sababu ɲuman kan anw tɛ se a kanu tɛmɛ sabu anw tɛ jɛ kɔrɔ a ye kuma min bɔ dɛmɛ rɔ yan. Ne ye Laji Arama Togola de ye ka bɔ Mɔrɔla n bɛ kuma dugu tɔgɔ de la dugutigi ko ko k'a ka foli se Ali ma aw nana yan a diyara anw ye a bɛ i n'a fɔ Kɔni ni Mɔrɔla a bɛɛ ye dugu kelen ye an ka miiri la sisan ko ka foli d'aw ma k'aw ni ce aw ni baraji ala k'aw ɲuman na ala k'aw ɲuman segin merci. Ala waleɲuman dɔn n bɛ Sankɔrɔkaw fo n bɛ Sankɔrɔ kɔnikaw ne yɛrɛ b'a bɛɛ na ka kɔni ye Tɔtɔ Sangari ale de ye Dawuda Sidibe n bɛ na b'a bɛɛ lajɛlen fo na ani dugulen a waleɲuman dɔn an balimaw ala k'an ka ale minɛ n'an ye ale minɛ n'an bolo fila ye an bɛ wasa n'an m'a minɛ n'an bolo fila ye an bɛ nimisa an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn n'a ani dugulen ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa ko ma u y'an kɔ kiti mun na ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ mun ma ala k'o nɔgɔya ala ka limaniya di kɔmɔgɔw ma a ka to bɛ nin ka saraka sali. Balima kɔninakaw aw ni su an tilela hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ayiwa ne denkɛ Ali nka ne den ta bɛ la an bɛ ta de kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nana a kɔrɔkɛ ka a fakɛ ka dugu la n bɛ foli kɛ kɔninaka bɛɛ la Sankɔrɔ sɔgɔla naani fɛn o fɛn bɛ yan a kana jɔ n kɔrɔkɛ kelen bolo dɛ a bɛɛ ka wasa don a rɔ anw kelen ta tɛ han an bɛɛ ta de don n nana ka na kalifa d'aw la Sankɔrɔ sɔgɔla naani bɛɛ jaliw b'a la sankɔrɔw b'a la o bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen de ko don a kana to mɔgɔ kelen bolo dɛ a y'an dɛmɛ n bɛ foli k'aw la aw ni ce ni baraji jama hakɛ min nana nin aa jama nin ye ne nisɔndiya fo ka tɛmɛ a dan kan hali bi n ka foli b'aw ɲɛ an gɛlɛya hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ala ka sababu ɲumanw k'an ɲɛ n ka foli belebele b'aw ɲɛ koyi ala jija a ka an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn waleɲuman dɔn. A diyara n ye fo ka tɛmɛ a da bɛɛ kan. Ani jɛ ani baraji. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Badal silama alishu. Ne Idrissa Damale ka bɔ Sɔnjura la. Jama hakɛ min sera ka sun a bɛɛ nana Ala kama. Donc an b'a ɲini Ala fɛ hali siginna kɛnɛ min kan o ye Ala kama kɛnɛ ye. K'a ɲini Ala fɛ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na cogo min na Ala k'an kɛ ɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ k'i lahara. K'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔkɛ in an k'a minɛ n'an bolo fila ye. Balimakɛw nin y'aw ka hayidara ye. Hayidara n'i y'a mɛn ko hayidara hayidara bɛ tanu ni cogo de ye. N'i ɲɛna a bɛ ko hayidara n'o tɛ hayidara tɛ kuranɛ kɔnɔ balimaw mɛ an bɛ se k'a fɔ ko Ali hayidara mun kama a jogo cɛ kan ka tanu ni jogo de ye n'i tanuna ni jogo ye lahara i fana b'i wele n'o ye balimaw donc o la an tɛna kuma janya an bɛ fɛɛrɛ minɛ yan asalamu aleykum ala k'an sababa sɔli ala rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadan ma fi ilmi salatan da'imatan bi dawamillah. Badenw an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala koɲuman dɔn. O kɔfɛ an bɛ nabaga cɛman bɛɛ fo a n'a musoman bɛɛ lajɛlen. Komi an ye dɔɔnin fɔ kuma la anw nana di n'an tɛmɛna n'a ye dɔrɔn jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ. O la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sigi hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la min bɛ k'a fɔ an k'a ta an ka baara kɛ n'a ye. Mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na o y'o di n'Ala sɔnna. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh. Ala ye an wasa halisa Ala k'an sɔn k'an wasa ni nin ɲɔgɔnna belebele ye. Ni bɛ kuma Ngɔlɔbugu tɔgɔ la an ka dogo kama bɛ yan n'i y'a ye a ye kuma to ne bolo bi ta fɔta de cayara Ala t'a dɔn a b'a daminɛ yɔrɔ min bi kɔni na aw kɛra fɛn fɛn cɛw b'u dogo fɛn min na donc n'i y'o minɛ i b'i ye a ye to an ka Badara minɛ walasa an ka ye o bɛ digi dɔ la k'a ye wari di ne ma wari tɛ a ye fɛn di ne ma wari tɛ o sɔrɔ Zuli ka fari min ye zikiri kɔnɔ tubi Badara an b'i minɛ bolo la fɔ la. Kulo kun tɛ et puis nin kulo in ka bɔ a ye ko bɛɛ a ko cogo di jogo ale mago tɛ foyi la jogo. Sare sajada sɔli ala rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim. An bɛ foli kɛ jama nabaga bɛɛ lajɛlen la ani dugutigi ani maa maa si bɔ kɔnɔ kɔrɔ ka na kɛnɛ in kan n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Ne bɛ kuma kelen kan fɔ tɔgɔ la ale yɛrɛ ka kalanden dɔ don. Ni se tun bɛ ne yɛrɛ ɲɛ bi ko dalu bɛ ne yɛrɛ bolo ne tun bɛ jama in n'a sɛsi bɛɛ ta ka taa an ka dugu la. E y'o dɛ nka n'o dalu t'i bolo n bɛ sigi ten k'a ɲɛ jɔ mɔgɔw la mɔgɔw balen don Badara la n'o tɛ Gabriel Touré bɛ Bamakɔ jama min bɛ taa la a bɛ na ale fɛ Banikɔ yan ni ale tun nana Banikɔ Banikɔ cɛnni tɛ mɔgɔ jugu fura k'an denw kɔnɔ yan an n'an balimaw kɔnɔ yan cɛ kelen min y'a n'o kuma fɔ ka tila k'u teli k'o da o Badara ye. Sare! E ba de Banikɔ dilanba. Subaw b'a hadamadenw mako saya ni ale tun nana a gundo tɛ dɔn. Siga t'a la. Subaw maloba. Caman sa y'an taga gundo dɛ wa lahara o bɛ dɔn. N'a barikɔkaw ja o b'a minɛ n'a yɛrɛ minnu ja o b'a to yen a m'a ko an bolo min na ne bɛ na nafa sɔrɔ. Salamu aleykum. Aleykum salaam jama. Yarabi an tilela hɛrɛ yarabi Ala k'an si hɛrɛ la. Ayiwa ko ka bɔ ka foli kɛ Sirakɔrɔ cɛ n'a muso tɔgɔ la. Ayiwa fɛn ma jama in natɔ sɔrɔ fana o taatɔ sɔrɔ k'a da kɔnɔna dugutigi tulo kan. Ayiwa k'a ka bonya ye k'a ka bonya yira karamɔgɔ fɛ a ka karamɔgɔ bisimila ko karamɔgɔ nalen jara arɔ kan tɛ kan baraji wala ka ɲuman na wala ka ɲuman sɛbɛn wala ka foli kɛ. Ayiwa kuma in kun ye fɛn min ye ayiwa da sera a ma kelen tɛ fila tɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa bɛɛ ka kuma in ta hakili la k'a ta ni dusu ye k'a ta ni jogo ye o de fɔra kuma caman b'a kɔnɔ dɛ mais jogo ni dusukun ni ŋaniya ni ko in bakuruba ye donc Ala ka a ŋaniya di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka ŋaniya di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka dusukun di bɛɛ lajɛlen ma Ala ni Ala yɛrɛ kira barika jaram bɛɛ kosɔn salam salim.